An balimaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ni ka koɲuman d'aw ka timinanja kosɔn kan a lajɛ walasa k'aw kunnafoni an ka kibaruya di siraw fɛ an ko aw dan se nin dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni fanba bɛna ɲɛsin minnu ma o de ye k'a fɔ ko projet FIER olu wulilen don k'u jɔ walasa min b'a to musomaninw ka kalanko bɛ se ka don ba la cogo min na u ka kalan kana da sira la cɛsiri minnu bɛ sen na an bɛna laseli dɔ sɔrɔ a k'u kan ni kibaruw kɔnɔ ka jira k'a fɔ ko gavinanikaw fɛ yen nɔ olu ka lakɔlikaramɔgɔ ko kɛ mɛ gɛlɛyaba ye o de kama dugumɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ni ka bɔ ɲuro mara la ka laɲini jamana marabagaw fɛ k'u ka fɛɛrɛ tigɛ min b'a to u bɛ se ka lakɔlikaramɔgɔw sɔrɔ cogo min na nin ye kibaru kumabaw ye an b'a fɔ k'aw dan se an balimaw an bɛ aw fo ko kura ko aw dan se an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an y'a fɔ ten kumabaw waati la projet FIER olu wulilen don k'u jɔ walasa min b'a to musomaninw ka kalanko bɛ se ka don ba la cogo min na min b'a to kalan kana da sira la u ka se ka kalan kɛ fo ka kuncɛ ka kiimɛli sɛbɛnw sɔrɔ laɲini fanba ye o ye wulikajɔ dɔw bɛ sen na projet FIER ɲɛmɔgɔw fɛ Sanba Sise a ko ɲɛmɔgɔ dɔ ye ale ye min fɔ ni jaw la an k'olu lajɛ. An tun bɛ lajɛrɛ la bi lajɛrɛ in bɛ tali kɛ projet o projet ni o musaka bɔbaga ye AMC Affaires Mondiales Canada n'u bɛ baara kɛ musomaninw ka kalan ɲɛtaga kan donc san kunbɛn ni san kunbɛn o projet bɛ fara ɲɔgɔn kan u ka baara kɛlenw ɲɛfɔ o ye gɛlɛya minnu ye k'o ɲɛfɔ en même temps u ka san nata baara ka bɛn o kan k'o kɛ siralatigɛ ye u ni dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ baara kɛla région na a ka daminɛ kabini jamana ɲɛmaayaso la ka jigin fo région na o n'olu cɛla cɛbɔli mun b'a to baara kelenw bɛ se ka sinsin donc san o san a bɛ fɔ ko jɛkafɔ ye damu ye donc nin ye jɛkafɔ kɛnɛ de ye mun b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ a la mun b'a to dɛmɛ mun ni a bɔra kanadiyɛnw fɛ n'o ye AMC ye ka se an ma a dɛmɛ a nafa ka se ka se dɛmɛbagaw ma la hakilina juma na an ye dɛmɛ in sigi musomaninw ka kalanko kan parce que a fɔlɔ n hakili la ambassadeur ka représentant kumana kan o ye ne jateminɛ kɛ a yera k'a fɔ ko gɛlɛya mun bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye pauvreté ye ani an ka jamanaw ka ɲɛtaga baliya a gɛlɛya fanba ye parce que maa minnu jama ka ca ka tɛmɛ jamanadenw bɛɛ kan olu sen bɔlen don ɲɛtaga baaraw la a ɲɛtaga baara fɔlɔ ye jumɛn ye o ye kalan de ye a yɛrɛ k'a fɔ ni muso kalanna ni musomanin donna kalan na a bɛ nafa lase ale yɛrɛ fɔlɔ ma den o den b'a la a bɛ nafa lase o ma a ka teli ka du bɔ nɔgɔ la a ka teli ka dugu bɔ nɔgɔ la a ka teli ka jamana bɔ nɔgɔ la donc ni maa mun bɛ fɛ ka jamana dɛmɛ pour que a ka taga ɲɛ n'i ye dɛmɛ ɲɛsin musow ma n hakili la o y'i selen ye so donc musomaninw sibililen tɛ dɔwɛrɛ ye a kun fɔlɔ ye nin ye a filanan projet ninnu yan n'u ka baara daminɛ u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin dugu ninnu bɛɛ la n'o ye San mara ye ka taa se Segu mara ma ka continuer ka taa Mopti ka taa Tɔnbɔkutu fo Gawo sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ y'a yira k'a fɔ gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ kalan na ni cɛmanin tan ni musomanin tan donna kalan na ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛmanin 7 b'a lase mais i b'a sɔrɔ musomanin tɔw bɛ kɛ 3 ou 2 de a tɔ bɛɛ bɛ bin sira la o sababu ye ko caman ye maintenant o sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ de nana to bolo nana sinsin nin kan parce que n'olu donna kalan na a bɛna kɛ sababu ye denmisɛnnin donta kalan na a bɛ caya a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ an ka duguw la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ sisan an projet 5 de bɛ ka baara kɛ a projet dɔ ye FIER ye Filles et Éducation Résiliente anw bɛ baara kɛ San mara Mopti mara ani Tɔnbɔkutu mara projet dɔ bɛ yen nɔ ko DEFI a projet dɔ bɛ yen nɔ ko PASCOFI a projet dɔ bɛ yen nɔ ko SCOFI a projet wɛrɛ bɛ yen nɔ ko EMPOWER donc o projet 5 de bɛ financement na an bɛ yɔrɔ min na i b'a fɔ sisan donc nin ye san kunbɛn ɲɔgɔn ye de ye pour que ka baara ɲɛbilaw kofɔ mais mun tɛmɛna ka ɲɛfɔli k'o kan gɛlɛya minnu b'o kɔnɔ donc bɛɛ bɛ wele ka sigi ka hakilinaw falen pour que ɲɛtaga bɛ se ka sinsin gɛlɛya fanba i b'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama an ka jamana bɛ lahala mun na o ye insécurité ye an ni ONG nationale de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ anw ye dɛmɛbaga jɛkulu ye ONG nationale ni CAP ni académies de bɛ baara kɛ bon anw dun bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na togodaw ni marabolow de don donc a caman bɛ yen nɔ i bɛ taga sɔrɔ agent ka déplacer a la a fɛrɛ ma a ka gɛlɛ ka sababu kɛ insécurité an bɛ nin wagati mun na a gɛlɛya fanba fɔlɔ kɛr'o ye bon gɛlɛya wɛrɛ dara o kan parce que an bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ gɛlɛya ka c'u da la tellement kuma dɔw la e maa mun bɛna dɛmɛ kɛ
a bɛ gɛlɛya i ka dɛmɛ ka se ka se a seyɔrɔ la parce que i bɛ taga sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen nɔ n'i ma fɛɛrɛ sɔrɔ olu la i bɛ taga sɔrɔ a tɛ kɛ baara dafalen ye donc o bɛ na ni hakilina jagabɔ ye wagati bɛɛ an ma pour que an ka se k'an ka baaraw latilen laɲini ye mun ye an ka se ka fura sɔrɔ o la bon jamana marabagaw ni jamanadenw yɔrɔ ka kɛɲɛ ni nin hakilina ye dɔwɛrɛ tɛ ne fɛ jamana de ye kalan kɛ a ka sariya sunba n'o ye constitution ye o sen belebele don ye bon ka kɛ ni o ye jamana ye baara caman kɛ donc an ka laɲini ye projet caman bɛ jamana in kɔnɔ bi minnu bɛ baara la nin bolo kan jamana marabolo mun sigilen bɛ kalanko kan n'o ye ministère de l'éducation ye laɲini ye ministère de l'éducation ka nin baara in ɲɔgɔnnaw sinsin projet fɛn o fɛn ni u ka laɲini ye laɲini kelen ye u ka se ka sigi ka fɔ kɛ a kana kɛ u ka to ka segin ɲɔgɔn nɔ kan parce que n'a kɛra k'a fɔ dɔ ye baara dɔ kɛ e fana bɛ na i bɛ segin o kan caman bɛ i b'a sɔrɔ nafa tɛ kɛ baara la donc ni nin kadiri bɛ yen a b'a to baaraw bɛ se ka harmoniser a b'a to laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ a bɛ ɲɔgɔn dafa fo ka taga se fan dɔw ma ko juru kun tigɛ n'i y'o caman fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka a bɛ se ka ji bɔ kɔlɔn na donc n ka laɲini ye jamana marabagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu bɛ kalanko kun kan u ka nin ɲɔgɔnna sigi sinsin halisa projet ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka ɲɔgɔn dafa mun b'a to an bɛ se ka se yɔrɔ jan donc o de tun ye n ka weleweleda kanba ye kalanko sira kan halisa i b'a ye k'a fɔ ko ɲuro du Sahel dugu min bɛ wele ko Gavinane yen ka fɛ n'o lakɔli karamɔgɔ ko gɛlɛya bɛ yen nɔ kosɛbɛ fo kalandenw mago bɛ kalan min na o t'a la ka se ka olu sɔrɔ o de kama dugumɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'a ɲini jamana marabagaw fɛ karamɔgɔw ka se ka bila u ka bolo kan walasa denmisɛnninw ka se ka kalan sɔrɔ an ka dugumɔgɔ ninnu ka seereya dɔw lajɛ nin ja ninnu na. Bon gɛlɛya caman bɛ an ka ekɔlisow concerné bon enseignement a jubaju yɛrɛ enseignement ko ye i b'a sɔrɔ kilasi 6 bɛɛ enseignant kelen de b'a kɔnɔ ou bien enseignant 2 an farala ɲɔgɔn kan ka a lajɛ an bɛna se ka solution jumɛn sɔrɔ a la n'o y'a sɔrɔ an bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ pour que u ka se ka na an ka élèves dɛmɛ cogo min na ɲɔgɔndan minnu bɛna se ka kɛ an ka fɛngɛ parce que an y'a lakɔlɔsi ni san laban in na enseignant ko problème fɛ a bɛ ka jouer denmisɛnninw ka ɲɔgɔndan kan kosɛbɛ i b'a sɔrɔ ɲɔgɔndan la fɔlɔ ɲɔgɔndan na ekɔliso tun bɛ se ka 100% kɛ mais sisan an b'a ye i b'a sɔrɔ mɔgɔ 2 mɔgɔ 3 dɔrɔn de bɛ passer ɲɔgɔndan na ɲɔgɔndan dun tɛ Gavi dɔrɔn concerné ɲɔgɔndan ye national de ye a kɔni kun ye mun ye o ye de an Gavinanekaw mɔgɔ minnu b'an ka commune na Gavinane ye commune de ye dugu caman b'a kɔnɔna na nka école 3 de bɛ Gavinane commune kɔnɔna na o école 3 de bɛ Gavinane village kɔnɔna na village 3 école 3 bɛ village 3 kɔnɔ mais a village 3 ninnu bɛɛ i b'a sɔrɔ premier cycle ni second cycle bɛ a village kelen kelenna bɛɛ kɔnɔna na n'an y'a lakɔlɔsi san laban ninnu na karamɔgɔ ko bɛ an ka nin école ninnu na i b'a sɔrɔ premier cycle la k'a daminɛ première année ka taa bila fo 6e année i b'a sɔrɔ karamɔgɔ 2 dɔrɔn pour que ka nin kilasi 6 la kalan i b'a sɔrɔ second cycle la 7e année ka taa bila DEF la i b'a sɔrɔ karamɔgɔ 2 dɔrɔn de bɛ yen ka matière ninnu maths physique chimie ka olu kalan ni école 3 ni kilasi 3 bɛɛ donc souvent an y'a constaté k'a fɔ pour que u ka o compléter u bɛ to ka kilasi 2 kilasi 3 fara ɲɔgɔn kan walasa ka vide combler pour que denmisɛnninw ka se ka kalan kɛ donc an ko ko o tɛ situation ye o tɛ ko ye mun kan ka laban donc o de la an y'a décider an minnu y'u kɔrɔw ye an minnu ye village denw ye k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ka bɛɛ fɛnɛ wele an ɲɔgɔnnaw ale ni partenaires ni jamana minnu bɛ haute autorités k'olu bɛɛ wele u ka na an k'an ka problème expliquer u ye u ka na an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ walasa an bɛ se ka karamɔgɔ ko problème dɔrɔn de bɛ yen donc ni kilasi bɛɛ la ni kilasi bɛɛ sera ka karamɔgɔ kelen kelen sɔrɔ ka cours di denmisɛnninw ma an bɛ se k'a fɔ denmisɛnninw bɛ se ka éducation ɲɛnama sɔrɔ fɔlɔ an ka k'an to yen nɔ an tun bɛ se ka 100% kɛ DEF la mais sisan nin condition ninnu na an bɛ 1% 2% de kɛ DEF la donc c'est quelque chose de très inquiétant et à laquelle nous sommes tous interpellés et pour lesquels an kɔni ye nin wulikajɔ in sabati kosɛbɛ a gɛlɛya kun kɔni ye mun ye o ye manque de fonds ko de parce que de 1 Gavinane a bɛ Ɲoro commune de kɔnɔna na a yɔrɔ ka jan kosɛbɛ donc mɔgɔ caman bɛ yen n'i t'u bila condition na u tɛ se ka taa lakalani kɛ a yɔrɔ écartelen sugu la
donc o de ye difficulté ye kosɛbɛ. Donc nous on se dit que n'u sarala ka ɲa n'u u ka hakɛw dir'u ma u bɛ se ka denmisɛnninw fɛnɛ ka kalan kɛ ka ɲa ka anw fɛnɛ denmisɛnninw ka somɔgɔw les parents d'élèves olu fɛnɛ interpeller minnu bɛ yen village ninnu la u k'u denw inciter ka kalan kɛ walasa olu fɛnɛ ka contribuer nin kalan in na éducation in na walasa an ka se ka bɔ nin problème in na. Problème in anw yɛrɛ bɛ ka an se kɛ parce que an n'an ka étudiant ya bɛɛ an bɛ ka essayer ka dɔ fara ɲɔgɔn kan hali enseignant minnu bɛ san an de b'u sara an ka cotisation na donc fɛn minnu don a tɛ se ka laban donc c'est pourquoi an bɛ fɛ ka solution de ɲini a la nin forum in kɔnɔna na walasa sinikɛnɛ ma enseignant ko problème kana kɛ yen wa fɛnɛ u ka sarako kana kɛ problème ye a kana siri anw dɔrɔn fɛnɛ ka cotisation ma walasa ka enseignant bɛɛ sara commune na o de objectif yɛrɛ yɛrɛ ye pour que ka se ka an bɔ nin situation in na i b'o de forum fɛnɛ objectif ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Forum in kɔfɛ bi forum in kan ka kɛ siɲɛ 2 de kelen kan ka kɛ Bamako yan nɔ Bamako yan fɔlɔ a kɛkun ye Gavinane minnu bɛ Gavinane n'an minnu bɛ Bamako yan an bɛɛ ka bɔ problème in kalama fɔlɔ parce que i tɛ se ka problème solution dɔn n'a sɔrɔ i t'a kalama yɛrɛ donc ka problème yir'u la kosɛbɛ kosɛbɛ walasa bɛɛ ka se ka na n'a ka contribution ye ko in taaɲɛ la donc forum in kɔni kɔfɛ an bɛ fɛ ka forum wɛrɛ fɛnɛ organiser Gavinane yɛrɛ commune kɔnɔna na ka taa kuma parents d'élèves fɛ ka tila ka taa kuma élèves ni enseignants minnu bɛ yen nɔ ka taa kuma u fɛ k'u la sensibiliser k'a yir'u la k'a fɔ fɛn min don an bɛɛ de kan k'an jɔ an jɔyɔrɔ la donc o fɛnɛ kɔfɛ an ka autorités an ye démarche caman kɛ envers eux u b'u se la mais halisa an b'a ɲini u fɛ toujours u ka an dɛmɛ toujours walasa objectif in ka atteint o de ye ko in yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Demande kɔni hali bi normalement autorités invité len don hali ni ministre yɛrɛ ma na mais a ye mɔgɔw délégué ka na parce que ça veut dire que c'est quelque chose également à laquelle il tient beaucoup donc DCAP Nioro région bɛɛ o DCAP nana Sandare cercle bɛɛ o DCAP nana donc commune yɛrɛ fɛnɛ mairie fɛnɛ nana donc an bɛ se k'a fɔ olu ye autorités ye olu fɛnɛ bɛ se ka an ka cri de cœur u bɛ se ka taa n'an ka cri de cœur ye yɔrɔw la an bɛ se ka an jigi da yɔrɔ minnu kan walasa an ka bɔ nin problème in na an minnu ye village in denw ye fɔlɔ an ni an parents d'élèves fɛnɛ an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ale ni minnu parce que village in ye commune caman de ye Biru bɛ yen Fandalaw bɛ yen mais anw Gavinanekaw dɔrɔn de ni initiative ta fɔlɔ donc minnu fɛnɛ bɛ village wɛrɛw la u ka na u ka fara an kan an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa an dɔgɔninw ni an denw u ka se ka kalan kɛ condition na filanan fɛnɛ ye mun ye autorités k'an dɛmɛ ani partenaires ONG qui est basé sur l'éducation que ça soit au Mali en général ou dans le monde en particulier an b'u bɛɛ wele u k'an dɛmɛ walasa an dɔgɔninw ni an denw ka se ka bɔ nin situation na parce qu'ils sont l'avenir d'une nation ils sont l'avenir d'un pays ils sont l'avenir de toute une communauté. Ka se ka Mali fini don bala ka sankɔrɔta a donbaga ka cɛya ani a ka se ka camanba fara an ka sɔrɔw kan o ye faraɲɔgɔnkakulu dɔw ka laɲini ye u ye a jira k'a fɔ ko an baara fini don a kan ka don bala jamanadenw kan ka se ka a don u ye jamanadalajɛ dɔw kɛ ni k'u ka hakilila ninnu fɔ walasa jamanadenw bɛ se ka faamuyali kɛ ani ka se ka finiko matarafa cogo min na an ka ko ɲɛmɔgɔ dɔw ka seerew lajɛ. Ayiwa an ka association créera depuis a kɛra san 2000 ani san 15 n'o ye 2015 donc a sigira mun kama comme aw yɛrɛ b'a dɔn Mali yɛrɛ ye kɔɔri sɛnɛ jamanaba ye an ye nin fɔlɔ ye Afrique de l'Ouest kɔnɔ mais an y'a ye an ka kɔɔri tɛ bayɛlɛma an yɛrɛ fɛ yan n'i ye tawuli kɛ k'a jateminɛ 100 o 100 an bɛ 2 la donc an ka association sigira maintenant pour que kɔɔri bɛ se ka don ba la kɔɔri sɛnɛlaw bɛ se ka sankɔrɔta ka kɔɔri don ba la minnu fɛnɛ b'a olu baaraw fɛnɛ kɛ olu fɛnɛ bɛ se ka taaɲɛ sɔrɔ maliyɛnw fɛnɛ bɛ se k'an ka kɔɔri yɛrɛ fini don pour que k'an ka danbe segin an yɛrɛ ma alors sɔgɔmada in n'a lajɛ o bilalen bɛ sigikafɔ de kan k'a ɲɛsin sɛnɛko yɛrɛ taaɲɛ kan comme parce que n'i ko ko kɔɔri an y'a ye k'a fɔ ko an ye baara minnu k'o kɔnɔna la san damadɔni kɔnɔna la a ye gouvernement nimisi wasa donc gouvernement y'an wele ko yanni an ka kɛ kɔɔri dɔrɔn ye
an ka essayer ka sɛnɛkɛfɛn bɛɛ ta pour que k'o bɛɛ kɛ taɲɛ ye donc o ko kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko kunnawolo kan ka di olu baaraw ma mɔgɔ minnu d'abord minnu y'o sɛnɛkɛlaw ye gɛlɛya jumɛn de b'olu kan aujourd'hui maintenant gɛlɛya min b'u kan an y'a ye o gɛlɛya ye d'abord u ka santé parce que y'a mɛn ɲɔgɔnna sɛnɛkɛla tɛ daba b'i bolo parce que i ka kɛnɛ de mais n'e man kɛnɛ i ka denbaya man kɛnɛ ma da la n'i bɛ se foro la dɛ o ko kɔnɔna la an ye jateminɛ kɛ u bɛ se ka don AMO la cogo min sɛnɛkɛlaw bɛ se ka don AMO la cogo min an y'o de parce que an y'a ye AMO ye fɛn ye fɛn min a nafa ka bon wa an y'a ye k'a fɔ o baara dɔw fana sigilen don kan n'o ye RAMU ye n'o ye mutualité ye olu fana bɛɛ bɛ sɛnɛkɛlaw permettre pour que k'u ka santé ko lajɛ maintenant olu baaraw fana na olu nɔgɔyali la donc an y'a ye bɛɛ t'a kalama il faut que maintenant bɛɛ ka bɔ a kalama politique jumɛn de b'a kalama donc il faut que k'olu wele k'olu sigi kɛnɛ kelen kan gouvernement minnu bɛ décision ta k'olu sigi kɛnɛ kan ale ni minnu yɛrɛ y'a sɛnɛkɛlaw ye k'olu yɛrɛ sigi kɔnɔna hakili jagabɔ ka kɛ pour que baara in bɛ se ka sabati cogo min na parce que gouvernement y'u ta kɛ maintenant tɔ tora an yɛrɛ ta ye acteur minnu ye n'o ye service technique ale an ka bolodi ɲɔgɔnmaw ye ale ni ka na se producteurs ma pour que ka se ka hakili jagabɔ kɛ mais o ko tɛna bila kɔɔri dɔrɔn kɔnɔ dɛ o ye sɛnɛkɛlaw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn o de y'a to ɲinan ta in bɔra kɔɔri dɔrɔn na ka na kɛ sɛnɛkɛlaw bɛɛ pour que sɛnɛkɛla bɛɛ bɛ se ka don AMO la tugun parce que baara minnu kɔnɔna la an y'a ye k'a fɔ ko bi bi in na il faut que gɛlɛya minnu bɛ ka na an ka dugukolo kan sisan n'o ye funtenibaw ye an y'a ye k'a fɔ il faut que an ka taa assurance la assurance minnu yɛrɛ bɛ se k'an ka sɛnɛkɛfɛnw protéger producteurs n'a fɔra aujourd'hui ko sɛnɛ kɛra mais nafa ma sɔrɔ a la o fɔ man di maintenant ni assurance bɛ yen hali ni nafa ma sɔrɔ a la assurance bɛ se k'i ka nafa tɔnɔ sigi ma je pense que o kan ka kɛ jagabɔ ye hali bi ka taa ɲɛ sabati n'o ye a question économique ye maintenant n'olu ɲɛ dɔnna olu jɔn de y'o acteur ye an y'a ye o acteur ba dɔ bɛ diɲɛ fantan naani wɛrɛ la an y'olu wele ka se olu ma olu ye baara jumɛn kɛ diɲɛ fantan wɛrɛ la olu k'o yira an ka mɔgɔw la an ka sigi ka fɔ kɛ an bɛ se ka fɛn jumɛn ta olu ka baara kɔnɔna na pour que ka Mali ta ɲɛ ka Mali dɛmɛ donc o fana kɔfɛ an bɛna an da lase jeunes minnu bɛ an ka togodaw la olu bɛ ka taa caman bɛ ka taa sa ji sanfɛ u bɛ ka taa sa sanubɔyɔrɔ la n'o ye damandaw ye maintenant baara jumɛn ni baara jumɛn de bɛ yen nɔ minnu kan ka bila en place pour que k'olu dɛmɛ pour que k'olu ta ɲɛ an ye wele se ANPE ma ka wele se APJ ma olu fana bɛ sigi ka fɔ kɔnɔ ani structure wɛrɛw ONG wɛrɛw fana bɛ yen i n'a fɔ PAFEMO an bɛ wele s'u bɛɛ lajɛlen ma an ka sigi ka kuma pour que ka taa ɲɛ lajɛ jeunes bɛ se ka dɛmɛ cogo min na musow bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a kana kɛ politique kuma ye dɛ a ka kɛ yɛrɛ fɛn jumɛn bilalen don nin wagati kɔnɔna la ɲinan san kɔnɔ san wɛrɛ kɔnɔna la dans 5 ans kɔnɔna san 5 natɔla in kɔnɔna la il faut an k'o sigi k'o ɲɛfɔ an k'o dɔn o la an fana bɛ se ka wuli ka jɔ min k'o ko la pour que a bɛ se ka kɛ Mali ma nafa ye a bɛ se ka kɛ an jeunesse yɛrɛ ma nafa Tekbol ale ye farikolo ɲɛnajɛ taabolo kura ye min nana Mali kɔnɔ ɲinan ye a san 4 ye walisa jamanadenw ka se ka lakodɔn kosɛbɛ ka se ka yanga ka se ka bonya an'u ka hakililaw ka se ka faamu u ye jɔnjɔ dɔ da ɲina walasa o laɲini ninnu bɛ se ka sabati cogo min na hokumu kɔnɔna na an ka jɛɲɔgɔn fɛ ni ka sera dɔw fana lajɛ nin ko hakilila tabaw fɛ an bɔra Tekbol de la sisan donc fédération malienne de Tekbol a créera nin y'a san 4 ye sisan donc a président fɔlɔ o ye général Barama Jabate donc an kun bɛ k'ale ka coupe deuxième édition de kɛ bi donc Tekbol yɛrɛ ye mun ye parce que mɔgɔw t'a dɔn u b'a tɔgɔ mɛn u t'a dɔn tenisiya taabolo bɛ jeu bolo la mais Tekbol bɛ kɛ ni sen de ye mais a bɛɛ bɛ kɛ tabali de kan donc tenisi ni football combinelen de don a bɛ fɔ o de ma Tekbol mais ale bɛ jeu tabali de kan a tabali c'est arqué ni n ko arqué ni tenisiya taabolo tabali kilennen don mais ale arquélen don k'a kuru dɔɔnin quoi donc o différence de b'ale ni tenisiya taabolo tabali cɛ bon pratiquement ani tenisiya taabolo o règle fana man jan ɲɔgɔn na awɔ sinon ale ni football tɛ kelen dɛ. An nana colonel général Jabate ka coupe in kɛ ɲuman dɔn don et puis an y'a kɛ fɛnɛ ka Tekbol ka promotion kɛ denmisɛnninw k'a ye u k'a dɔn fɛn min don parce que discipline kura don an bɛ fɛ ka cɛw don a la an bɛ fɛ ka musow don a la an bɛ fɛ ka taa yɔrɔ jan c'est vrai que an y'a daminɛ ni fanga ye parce que an taara Faransi an taara Côte d'Ivoire an ye coupe ta yen nɔ mais avec tout ça an bɛ fɛ ka avancer kosɛbɛ o de la an nana ka nin kɛ général ka coupe in ye ɲuman dɔn général ye ani ɲuman dɔn comité olympique président ye parce que olu de y'an dɛmɛ fɛn caman na saison tɔ la kɛta caman b'an bolo parce que général ka coupe in kɔfɛ sisan an bɛna porte ouverte kɛ o bɛ kɛ ne yɛrɛ ka centre la Olympe Africa la Banankabugu la
an bɛna porte ouverte kɛ n'o tɛmɛna an bɛna joli ba président Tidiane Ɲamele ka kuku kɛ après ça aussi an bɛ fɛ an ye tableau di terrain o terrain na club fɛn fɛn bɛ Mali la an ye tableau d'a bɛɛ la donc an bɛ fɛ ka taa tɛmɛ a club bɛɛ fɛ kelen kelen k'a bɛɛ ka compétition kɛ ni Ala ka jɛ merci beaucoup. non welewelekan min bɛ n bolo dɔrɔn bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'an ye bɛɛ ka an dɛmɛ fɛnɛ parce que discipline kura don a tɛ ballontan tiɲɛ ani ballontan bɛ taa ɲɔgɔn fɛ donc u ka an dɛmɛ yɛrɛ de et puis an ka bababa ye denmisɛnninw ye an m'a ye lycée sportif bɛ yan nɔ an ka baba ye denmisɛnninw yɛrɛ an bɛ fɛ olu ka nin fɛn in maîtriser kosɛbɛ an ka yɛlɛ. ne yɛrɛ bɛ dan sigi an ka bi dɔgɔkun kibaruw la kibaru minnu ni farala ɲɔgɔn kan lasili kɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ Burama Traoré Emmanuel Jara ale bɛ suya kɔrɛ la kumaso kɔnɔ André Traoré dɔgɔkun wɛrɛ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kibaru wɛrɛw lase aw ma aw k'an bɛn.